an balimaw ani ɲankuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ ko maliyɛn mɔgɔ 9 ni olu fɛsɛfɛsɛra Malte ko olu bɛna segin ka na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. O maliyɛn mɔgɔ 9 in Mali ka mɔgɔ cilenw ka taa fɛsɛfɛsɛlikɛla cilenw ka taa Malte olu de y'olu fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ k'olu ye maliyɛn ye. O mɔgɔ 9 olu kɔni an bɛ wagati min na ko sisan olu bɛ kaso la fɔlɔ nka u donna nataw la olu bɛ se ka na Mali la yan nɔ. Malte jamana kɔni ko k'olu mɔgɔ ninnu bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɔlɔw ye minnu bɛ na Mali la minnu bɛ na lasegin u ka jamana la accord min signena Mali ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maliyɛn minnu bɛ Malte olu caman ye message ci anw yɛrɛ ma k'a fɔ vraiment Malte jamana mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw minɛ maliyɛnw minɛ a caman minɛ n'olu y'u ɲininka mun na u bɛ k'u minɛ k'u b'a fɔ ko u ka faso yɛrɛ de ye yamaruya di u ka minɛ ko kɔni kɛlen don ko ye min bɛ ka degunba lase olu ma. O fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maliyɛn minnu bɛ Italie olu fana ye bataki caman ci an ma olu ko vraiment maliyɛn mɔgɔ 200 ɲɔgɔn na o minɛnen bɛ k'anw kɔnɔ Italie jamana kan olu bɛɛ bɛ k'u segin wagati o makɔnɔ. O ko fana olu degunenba bɛ yen kosɛbɛ ka sabula ko tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye min tɛ da u kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maliyɛn minnu bɛ Faransi n'olu k'u ye taara u daga an ka ambassade an ka consulat kɔnɔ Faransi yen nɔ. O maliyɛn ninnu kɔni ni an ka ministre min ɲɛsinnen don maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan olu kunkanko ma n'o ministre tun tagara ka taga olu kuma ɲɔgɔnya u n'o ministre ye kuma caman fɔ o kumaw kɔnɔ u y'a laɲini ko ministre ani ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni ko jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ Abdoulaye Diop ani Abdramane Sila k'olu fila k'olu ka démissionner k'o y'olu ka laɲini dɔ ye. U ka laɲini dɔ wɛrɛ fana ye k'o ye carte nina ko o de bɛ kɛ ka passeport ɲini ko aravɛki dun ma kɛ ka ɲɛ Faransi jamana kɔnɔ yan nɔ ko donc ko k'o bɔ sen na fɔlɔ ko fo aravɛki kura ka kɛ segin ka k'a kan bɛɛ ka aravɛki bɛɛ ka se ka papier sɔrɔ nɔgɔya la. O fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ u ko accord ko in na Mali a signé o Mali ma signé o ko mɔgɔw bɛ ka lasegin olu minnu bɛ o jamana ninnu ko ka yen nɔ ko olu bɛ ka ɲangata wɛrɛ sɔrɔ ɲangata caman sɔrɔ ko olu kɔni olu b'a ɲini accord in kana bila a sen na n'a signéna a kana se ka kɛ n'a ma signé yɛrɛ a kana signé. O ko kɔnɔna la u tilala ka fɔ tugun k'olu dabali banna ko ka sabula ministre bɔra faso ka télé la ko k'a fɔ k'a n'olu bɛnna fɔ la ko ale a taara olu y'u ka kuma ɲɛfɔ a ye a ko a bɛ tile 7 de ɲini olu fɛ ko a bɛ jaabi d'u ma u ka kumaw la ko u bɛnn'o de kan ko tile 7 kɔnɔ ministre seginna ko wa ko olu yɛrɛ bɛ consulat kɔnɔ yen nɔ k'u tɛ bɔ consulat kɔnɔ ko tant que u ma jaabi sɔrɔ u ka ɲininkaliw la ko wa ko n'o de ye olu ni ministre ka bɛnkan ye k'olu kɔni k'olu bɛ consulat kɔnɔ yen ko ni jaabi ma sɔrɔ k'olu tɛ bɔ yen. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ o ministre kelen n'o tɔgɔ ko Abdramane Sila ale natɔ an fɛ segintɔ ka bɔ o ko yɔrɔ la ka na Mali la nɔ ale ka tun bɛ avion min kɔnɔ avion jaw ye internet fan bɛɛ maliyɛn dɔw tun b'o avion kɔnɔ min melotelen tun don a sirilen tun don a bolow sirilen tun don a bɛ k'a lasegin ka na an fɛ jamana kɔnɔ yan nɔ. Maliyɛn wɛrɛ minnu tun bɛ avion kɔnɔ olu taara ministre wele k'u ka dusumangoya jira ko ka meloti bɔ a tɛgɛ la ko ka sabula bingannikɛla tɛ zon tɛ. Ministre kɔni ale ka kuma kɛra min ye o ko la ko tubabuw ka sariya de ye ko n'u y'u ye k'a lasegin ka na an fɛ jamana kɔnɔ yan nɔ ko a ye ko dɔ de kɛ. Bi kibaruya m'an bolo k'a lase aw tulo ma o de ye nin ye.